Mamadu fenete fedinya Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum bi kira featanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena an bɛ ala tanu ka ala barikada ala min sɔnna ka mawludu baara bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ kɔnɔna na ka kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na nin ye laada ye a bɛ san caman bɔ ni mawludu banna an fana karamɔgɔ a seyidi sɛri usman madani hayidara ale ni kunnafonidilaw bɛ segin ka sabu kɛ u mago bɛ ɲiningali minnu na mawludu baaraw kɔnɔna na ka se ka kunnafoniyaw di o la fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma fɛn minnu ni a kunpa bɛ olu yɛrɛ kun na a baara bɛɛ lajɛlen kɛra nɔvanburu kalo tile 20 san 2019 Bangoni Jɛngɛnebugu Juma misiri ba kɔnɔna na min sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ fɛn tɛmɛna mawludu kɔnɔ ka taa sa denguli ma ani duwawu ma hakiliw ye mun tɔmɔ ka n'o bɛɛ jira karamɔgɔ la ka se ka diɲɛ kunnafoni nin ye kɛnɛ min n'a ka bon kosɛbɛ a sabu dora aw mun na n'aw ye presse mɔgɔw ye an b'aw fo k'aw barikada ɲinanta in kɛtɔ filɛ nin ye san wɛrɛ ta ala k'a bila an bɛɛ si kɔnɔ kɛnɛya la ani kɔrɔta la o tuma ye ŋɛnɛw fara ɲɔgɔn kan an bɛ jɛn ka fatiha kɛ ka kɛnɛ dayɛlɛ bisimila أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Nyina yani an ka kuma di Daba Tunkara ma an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a k'a dɔn k'a fɔ ɲina an ka karamɔgɔ a ye degun caman sɔrɔ alalatigɛw caman bolila kan an balimakɛ Buna Ɲang ala y'ale ka kalifa minɛ a la min ye ula ye o ye karamɔgɔ yɛrɛ ka garde corps ala y'o fana ka kalifa minɛ mawludu yɛrɛ ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na an balimakɛ Musa Ba n'o y'a burankɛ ye ala y'o fana ka kalifa minɛ ka fara an ka sɔrɔdasi fɛn fɛn binna Mali kɔnɔna na an b'a ɲini karamɔgɔ yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na an ka miniti 1 ta sibila u ye. an b'a a bɛɛ fo ka a waleɲuman dɔn diliko tɛ bila don kelen ɲani ɲɛ an karamɔgɔ a n'an kɔrɔkɛ min ye a seyidi sherif usman madani sherif hayidara nin ye san caman ye an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini ala fɛ wallahi ala b'a kɛ fana nin ɲɔgɔnna caman ka jira an na an n'ale la kɛnɛ kelen kan usman madani sherif hayidara dozo bɛ n'i kumata fa don ne ye arajo kumakɛla ye nka n y'i ka jeli ye wajibi don o kana maa tɔɔrɔ n k'o yɔrɔ ni tɛnkuin na basaden maa tɛ nin bɛɛ kɛ ala ye ko ala t'i sara wallahi ne danganiya ne donna ye i bɛ don arijinɛ na wa an bɛ don i nɔfɛ wallahi i bɛ don arijinɛ na an bɛ don i nɔfɛ n dɔgɔ kɔrɔfɔ b'i bolo gasi t'i la
nga an bɛ fɛn kelen ɲini an baarakɛɲɔgɔn bolo o ye san o san ye a y'a jija an kana segin ɲɔgɔn ka ɲininkali kan ni jaabi min dira ka ban an k'an hakili don o jaabi la an kana ka tɔ segin ɲɔgɔn ka ɲininkali kan o bɛ su ko an na kelen a y'a lajɛ a ka kuma fana surunya fila yan tɛ damajira kɛnɛ ye yan ye kɛnɛ ye kɛnɛ min sabatilen don sabula an bɛ diinɛ nɔfɛ diinɛ tɔgɔ ye ko yelen minɛbaa ye Usumani Banani Serifu Hayidara ye ala y'o ka anw gɛrɛgɛ ye malidenw gɛrɛgɛ ye Hayidara ala k'i maan kɔrɔ n dɔgɔ kɔrɔfɔ bi an ma sen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ karamɔgɔ ka yamaruya kɔnɔna an b'a bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ an b'a f'i ma n ko i ni kankelentigiya i ni layidutigi k'a sababu kɛ nin kɛnɛ in i y'a kɛ ka journaliste jansa san 2009 i ko ni mawuludi kɔni kɛra a ko finman n'a jɛma a tɛ dogo kunnafonidilaw la ɲinan y'a san 9 ye layidu an b'i fo karamɔgɔ ɲinan mawuludu la ne taara dugawudon don de ne ma se ka don stade kɔnɔ dɛ parce que anw ka surun anw bɛ zɛrini na anw ko anw tɛ presse ja anw t'a kalama kabini 7 heures mɔgɔw bɛ ka taa anw t'o kalama karamɔgɔ ɲinan mawuludu la ne ye kuma 2 mɛn o ye ne wasa n kelen tɛ dɛ ni ɲɔgɔnna caman karamɔgɔ mɔgɔw b'a fɔ ko Hayidara bɛ wulibali fɔ ɲinan dugawudon na i ye wulibali fɔ i y'a yira n na k'a fɔ minnu b'a fɔ k'i bɛ tiɲɛ fɔ kafetigi ye k'i ka buru jala ɲimi ko tiɲɛ don jamanakuntigi taara kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kun nisɔndiyara nka i ka laɲini ma sabati i y'a fɔ o ye hɔrɔnya ye a y'a sɔrɔ dɔnkilidala Salifu Keyita ale fana kun ye kuma dɔw fɔ mɔgɔw ko Hayidara ni Salifu k'u bɛ ka jamanakuntigi dɛmɛ karamɔgɔw dɛmɛ i y'o sinsin k'o timɛ ka miliyɔn 10 ta k'a di Mali sɔrɔdasiw ma k'an k'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'an ka finitigiw dɛmɛ cogo min karamɔgɔ mawuludu don ne ma taa kɛnɛ kan n ye n to n ka so n ye n to n ka bili sanfɛ ka wajulu lajɛ 26 mars kɔnɔna na parce que anw ka surun a la karamɔgɔ i ye kuma dɔ fɔ ko hinɛ i ye misali ta cɛ kan cɛ min n'a taara Ameriki a ma se ka furakɛ ni a ka alabato a n'a ka hinɛ o y'a to a ka bana nɔgɔyara sabula a ye ɲuman kɛ a limanaw ye karamɔgɔ yanni e k'a fɔ ne b'a f'i ɲɛna k'i y'a kɛ san 2012 gɛlɛya binna Mali kan o y'a sɔrɔ i tɛ au conseil président ye dɛ miliyɔn 500 a y'a don minɛn na ka taa di maliyɛnw ma Moritani karamɔgɔ ne nana ka bɔ Kidali n taara tile 3 kama n ye tile 15 de kɛ Kidali Kidali musow ko bonya sera olu ma ko n'i nana n kana ɲinɛ k'u ka foli f'i ye u ye ci wɛrɛw fɔ n ye n'o tɔ fɔ Gino la awɔ sabula u ye bɔrɔw di ko bɔrɔ minnu sera olu ma 2012 olu lankolon don olu segira ka na Kidali u hakili la ko faso bɛna faso ma na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka kɔrɔnfɛ jamanaw la musow tɛ taa juma na musow tɛ taa misiri la nka u bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na ne taara yen u ye nin fɔ n ye u ye Ansar mɔgɔw taara don min u y'a photo yira n na u y'u sɔrɔ Kanden Bera kɔnɔ Moritani don min Hayidara ka dɛmɛ min taara Suba u y'a fɔ n ye donc ɲinan mawuludu la n'e ko ka dɛmɛ kɛ ko ka hinɛ kɛ i y'a sira yira k'a sɔrɔ bi tɛ i y'a yira fasoko la sabula don min na kɔna bɛ bin anw ni ɲɛji de ser'i ma karamɔgɔ la n taatɔ Kidali m'an sara i la parce que i ye min fɔ n ye o de bɛ n kɔnɔ ni fasoko don taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ min b'i sɔrɔ o ye Ala ta ye o de la ɲinan i y'an ka danayaw kurakura an dusukun na i y'an ka limaniyaw kurakuraya an dusukun na i ka tiɲɛ fɔ i y'a yira tuguni k'a fɔ e b'o kan karamɔgɔ mɔgɔw m'a mɛn salon n'o tɛ ɲinan nin kɛnɛ in kan yan e y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko gouvernement 150 hectares min di i y'a fɔ yan k'i jara kɔ sabula Ansaru y'a nɔbila bila ji de dara kuma sɛnɛ ka ɲinan mɔgɔw m'a faamu n tɛ karamɔgɔ ma dimi Ansaru y'a fɔ yan salon fɛn b'u bolo min ka ca ni o ye nka karamɔgɔ ne bɛ bɔ kuma na yɔrɔ min ni maa sɔn b'a natara i bolo fɛn na a t'i sɔn dɛ gouvernement ɲagalen don bi e yɛrɛ n'i nɔfɛmaw la
i sɔnni bɛ gɛlɛya gouvernement fɛ karamɔgɔ an bɛ kuma d'i ma i k'a kun don yanni an ka ɲininkaliw di an ka kunnafonidilaw ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dawa foyi tɛ an bolo k'aw fo kɔ. A bɛ a ka baaraw bila ka na an ka wele jaabi. O ye bonya de ye an kan ka min segin aw ma. An b'a fɔ ko aw ni ce. Aw bɔra ka so aw nana ka so. Aw bisimila sira bɛ aw bolo. Usman Serif Madana Aidara n bɛna ɲininkali kɛ ne bɛ yan radio patriote tɔgɔ la nka n bɛ yan association ala ka tiɲɛ dɛmɛ tɔndenw n'a bɛ wele ko radio so 7 tɔgɔ la anw de ko k'an bɛ karamɔgɔ dɛmɛ karamɔgɔ ye dugawu k'an ye a dugawu minɛna bi ala y'an garisɛgɛ mawuludu bangeni a n'a denkunw na an sera ka radio so 7 fara ɲɔgɔn kan a montant taar'i jɔ 1,440,000 karamɔgɔ ka dugawu sababu don karamɔgɔ an b'a fo o la yanni n ka question poser aw bɛ hakɛ to komi a ye dɛmɛ ɲini ko ka di sɔrɔdasiw ma anw fana y'an ka dɛmɛ sira bɔ karamɔgɔ 30,000 filɛ 20,000 o ye sɔrɔdasiw ka dɛmɛ ye 10,000 i k'o fara journaliste ka wari karamɔgɔ mun de bɛ k'e pousser ka ɲumanya kɛ k'a sɔrɔ u bɛ ka i tɔɔrɔ u bɛ k'i hakɛ i ka hakɛ bɛɛ minɛ la mun kelen de bɛ k'i pousser halisa ka ɲumanya kɛ tugun ne ka question b'o de nɔfɛ. Fɛn min ye ne ta fa ye ɲumanya kɛli la n faso ye ne b'a dɔn ala t'i ne faso to tan n'i ye ɲumanya kɛ ni faso faama minnu bɛ yen n'olu m'a dɔn n b'a dɔn ala bɛna ni dɔ ye don dɔ la o b'a dɔn pour que ka ɲumankɛlaw encourager faso bɛ se ka jɔ cogo min na mais an faso de don an kana miiri tile kelen faama minnu b'a mara k'olu ta ye jamana in ye u ta tɛ jamana in y'an ta de ye jamanadenw an bɛɛ bɛ faniba de la ni dekun nana ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka min kɛ i faso ye i b'a kɛ que ça soit a dɔnna a ma dɔn ni mɔgɔw m'a dɔn ala b'a dɔn n bɛ fɛ k'o de f'i ye an bɛ baara kɛ nin condition de kɔnɔ k'an faso dɛmɛ an bɛ se min na k'a k'a ye ala sago i sago merci. An ye min kɔlɔsi ɲɔgɔn sama-sama dɔ tɛmɛna i ni jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ jaabi la ko sababu kɛ jamanakuntigi y'i disi gosi k'ale ye layidu fɛn fɛn ta kɛnɛ kɔnɔ dugawu jaabira a y'a bɛɛ timɛ e y'a jaabi an y'a kɔlɔsi fana tile filani fana la komi faamaw fana ye jaabi dɔ kelu o jaabi bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na ko ayiwa attaquement dɔ kɛra kɔrɔn fɛ ko Ansɔrudini Barji yera mɔgɔ dɔ la a y'an caman dusuku kanamini an t'a dɔn n'i y'a kibaruya mɛn an bɛ fɛ o kɛra kɛcogo min na i ko o ɲɛfɔ an ɲɛna n'o y'a sɔrɔ Ansɔrudini alala don walima Ansɔrudini yɛrɛ yɛrɛ de don ou bien ni montage don a Barji Ansɔrudini Barji yera a tigi bolo ne ka ɲininkali ye min sa comme jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ ka i fana jaabi ayiwa i bɛ mun fɔ an ɲɛna o la. peut-être mɔgɔw ma jamana ɲɛmɔgɔ ka kuma faamu balɔntanyɔrɔ la mawuludu kɛnɛ kan a ka kuma na comme a ka kuma ni mi i hakili sigi i t'a faamu kosɛbɛ comme ne tun b'a kɛrɛfɛ a ko k'a ye layidu o layidu ta faso in ye k'a y'a timɛ a y'o de fɔ a m'a fɔ ne ye a ko faso ye bon a ko a ye layidu minnu ta faso ye k'a y'o de dafa a y'o de fɔ mais a m'a fɔ k'a ye layidu minnu ta ne ye k'a y'o dafa a m'o fɔ bon n bɛ min fara a kan dɔrɔn ne ka tɔn baliji yeli mɔgɔ cɛnnikɛla dɔw bolo ne m'a dɔn o bɛ se ka kɛ maliyɛnw bolo kabako ye o kabako yɔrɔ bɛ min minnu bɛ seli la misiri kɔnɔ n'u k'u ye alakira mando ye n k'olu de ye mɔgɔ fagalaw ni sow ye alors mais ni mɔgɔ min ko a bɛ ne ka tɔn na ni tɔnden ɲuman tɛ n'o farala islamisiw kan o kabako yɔrɔ bɛ min o y'o kungo de ye ne ka fosi t'o la jango minnu yɛrɛ minɛna an ye min mɛn ko islamisiw tɛ Burkina ministre ka lettre bi neti ka bɛɛ y'a ye a y'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu minɛna nin ye islamisiw tɛ a ka jamanadenw de don a k'u bila ne hakili la o bi neti kan ne m'o sɛbɛn mais hali n'a kɛra o ye o y'o tigi kungo de ye bɛɛ n'i ka faamu de don mais anw kɔni bɛ o contre la
sabu anw y'a faamu maa o maa y'i tugu ka ni bɔ ala ti yafa i ma tuubi t'a la o ye kuranɛ aya de anw bɛ min kan o y'o de mɛ ni min ko a bɔra an fɛ ka taa far'u kan an b'o fɔ a ka baara la kɛ o ko nin o t'anw ka sira ye anw ka kuma yɛrɛ t'o la mɛ a kɛra an ye télé directeur 2 bɛɛ wele général ni directeur an y'u wele an ko nin ye mun ye u ko ne photo t'a la ne ka foyi t'a la u y'u kale su fɛ ka fɛn bɛɛ fɔ dugu jɛra sɔgɔmada fɛ 6 heures directeur ye ne wele k'u bɛ sira fɛ ka na n ko mun na ko non k'u bɛna ni élément ye ko fili de kɛra photo min b'a la u y'a faamu sisan ne de photo n ko bɛ o ti fosi kɛ ne y'a fɔ ye nin cogo de la mais ni a yɛrɛ ko ni photo t'a la a tilala k'a b'a la kun ko où est le problème n ko mais Mali ka kan ka ne sara ni fɛn bɛɛ ye fɔ nin ne ye san 7 de kɛ ne bɛ ka lutter ka denmisɛnninw sensibiliser cɛnnikɛlaw kana na taa n'u ye ka bila u faso contrôle n ko o tigi ka kan ka dɛmɛ de hali ni nin kɛra a kɛcogo o fɛ n ko a cɛ juguyara n ko mais ne mago t'a la hali n'a bɛɛ kun ye ansaru ye o y'u kungo de ye kɛ ne ka mun b'o la an ko a kana kɛ ni min y'an janfa k'a kɛ o y'o kungo de salamu aleykum ansar kɔni a bɛ ka yakubaya ka taa fɛ dugu jɛ o jɛ Haidara ko fo ni fɛn min farala kan ansar ko fana b'o cogoya la jama bɛ caya ɔ tiɲɛ de bɛ la ɔ an bɛ fɛ k'a dɔn parce que an ye gundo dɔ ye jama in na o ye jumɛn ye faw de nenila kosɛbɛ ka baw neni juguyaw bɛ bonya ka taa fɛ hali bi n'an bɔra kɛnɛ kan sisan i b'a mɛn fan bɛɛ fɛ nka a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara yakubali ni jama kan hali bi bari ne ko duwawu bɛ e bolo kumakan duman b'i bolo hali bi ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa mun ye juguyaw ta ka ɲɛsin ma fani balennu ɔ n'o yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ka an ka ko tɔ ɲɛ an bolo i bɛ se ka kumakan duman f'u ye wa folici b'i bolo ka d'u ma wa i n'a fɔ duwawu n'a ɲɔgɔnnaw n bɔra kuma na. mais ne hakili la an y'o caman fɔ sa o anw ye min jira fɛn min bi mɔgɔw ma min faamu kabakolo in tigi b'a la an bɛ taama dugukolo min ka tigi b'a la an dalen tɛ gazan an ti to ye guwazan ne y'o de fɔ bɛɛ ye ala min y'an da o ɲɛ b'an na a y'a to min ka di min ye o k'o kɛ min ka di ala fana ye a b'o kɛ an y'o de fɔ jamana in fana fanda jamana de don foyi t'a kɔnɔ bon ni min b'a ka hɛrɛ ni sɔrɔ ne nenni na i ka wari ni minɛ i k'i ka denbaya balo a bɛ mago ɲɛ e ye i b'a fɔ min ma a ti fɛn tiɲɛ o ye i k'i ka hɛrɛ sɔrɔ i k'i ka balo kɛ ne kɔni bolo o de ka ɲi o de ye ne ka kuma ye dɔrɔn n'i b'i ka hɛrɛ sɔrɔ ni nenni na dɔrɔn i ka wari minɛ i k'i ka du balo i ka Haidara neni a bɛ fɛn ɲɛ e ye mais a ti foyi tiɲɛ Haidara ye ala sago i sago. K'a daminɛ dɔ ɲuman na le 3 ka n'a bila Mawuludu kuncɛ la ni o ye dugawukala ye an ye fɛnw mɛn kuma dɔ la n'a ma f'i yɛrɛ ɲɛna i tɛ se ka miiri n'a ye abada ko bɛ se ka kɛ a fɔlɔ ye mun ye o ye jamanakuntigi tun ye layidu minnu ta k'a fɔ k'a bɛna terrain di terrain dibaliya kɔfɛ terrain sɔrɔla walasa terrain yɛrɛ ka se ka kɛ titre foncier ye miliyɔn hakɛ min fɔra a la a barika bonyana o kɔfɛ sɔrɔdasi minnu tun bɛ ka mɔgɔw lakana maa 100 diɲɛ don o don waa 100 an faso kɔnɔ n'i y'o fana jate ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn mais nin kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ an karamɔgɔ ko k'ale ka hakɛ bɛɛ minɛn'a la mais ale yafara ɲininkali min bɛ yen karamɔgɔ a kuma ma se sa i ka maliyɛnw dusu suma wa maliyɛnw dusu suma ye mun ye e bɛ se ka yafa i ka hakɛ kɔ nka ni e tɛ yen don min ala k'a n'a cɛ janya jama min b'i bolo hakɛ dɔ de bɛ olu bolo jamana na o hakɛ bɛna kɛ cogo di. oui bon alhamdulilah an b'i fo i ka ɲininkali la ne y'o fɔ ne ka hakɛ n y'a fɔ fitinɛ ti wuli jamana in kɔnɔ Haidara tɔgɔ la tɔɔrɔ ti maliden si sɔrɔ ni ala sɔnna Haidara tɔgɔ la ne ka hakɛ a perdura mais n ti kɛlɛ k'a nɔfɛ bon ni ne tɛ yen ni minnu bɛ yen bɛɛ b'i ka hakɛ ɲini cogo dɔn kɛ n'olu bɛ se ka Haidara ladege u bɛ t'o fɛ kɛ n'u tɛ se o la jamana y'an bɛɛ jɛ de ye o n'u bɛ se k'u ta ɲini cogo min na u b'a ɲini ten parce que miskilitigiw de b'a sɔrɔ n'i ma miskili yira e t'i jate
mais ni min kamana gwana n'o ye misikili yira o ta b'i lajɛ ne ko anw de ti misikili yira ni ala sɔnna anw bi ala to an ka misikiliya la k'an ka faso sumalen to an ti tɔɔrɔ ɲini n'a ye fiyewu ne ka hakɛ la ni ala sɔnna ala sago sago. karamɔgɔ an ye faamuyali kɛ k'a fɔ hakilima y'a faamuya k'a fɔ ko e bɛ fɛ ka mawuludu ka détaché ka taa n'a ye don ɲuman na hali ni i m'a fɔ da la baaraw kɛcogoya a yira karamɔgɔ an hakilila in de don wa walima karamɔgɔ a bɛ fɛ k'a kɛ cogo di de ne tɛ taa yɔrɔ jan wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Musa Keyita don ka bɔ ɲɔnɔ. n bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la a bɛ dugawu kɛ n'a ye dugawu kɛ ni ala sɔnna jɛkulu minnu y'u yɛrɛ di u bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ u balolen don ni ala sɔnna ka fara ala ka dɛmɛw kan an bɛna yɔrɔ sɔrɔ peut-être min ti omnisport ye don dɔ la n'ala y'an dɛmɛ wajuli bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ an ma taa yɔrɔ wɛrɛ an tora an faso kɔnɔ ni ala sɔnna a t'an kɔnɔ bi ka mawuludu bɔ Bamakɔ n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn an yɛrɛ de degunna an sigiyɔrɔ la yan jama bonyana sigiɲɔgɔn minnu bɛ yan sigiɲɔgɔn ɲumanw don ala k'u sara maa o maa bɛ bangɔni na yan dutigiw la a bɛɛ de bɛ dunanw bisimila ni nisɔndiya ye ani farifɔni ye mais an yɛrɛ de y'a ye mɔgɔw degunna ɲɔgɔn kan kojugu degun kɛra o la an y'a kanu ka jama dɔ bɔ jama na dɔɔni ka taa foro la n'olu ye ka taa fɛn dɔw kɛ pour que yɔrɔ ka fiɲɛya sigiɲɔgɔnw ka se ka lafiya an yɛrɛ ka se ka lafiya an y'a dabɔ o de kama bon peut-être san nataw la a bɛ se ka ɲɛ mawuludu événement bɛɛ bɛ kɛ yen mais wajuli ninnu o bɛna kɛ omnisport la yanni ala k'an dɛmɛ an ka se ka yɔrɔ dɔ labɛn wajuli kama inshallah. a fɔla o ye jumɛn ye karamɔgɔ mawulu denwuli wajuli la an y'a mɛn e taalen so ko 4h du matin ko dɔ kɛra an sport la an y'a y'an ka bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafonijuguw caman fɔra a karamɔgɔ a kibaruya jɛlen yɛrɛ ye jumɛn ye o ye n ka ɲininkali fɔlɔ kelen ye filanan ye jumɛn ye karamɔgɔ Sherifu Usumani Madani Hayidara mun de ka di e yɛrɛ ye diɲɛlatigɛ in kɔnɔ o de ye n ka ɲininkali ye. bon je crois que kalanyɔrɔ la yen an kun y'a walawala mɔgɔw ye tuma min na u ye kibaru juguw bila bon a b'anw kamana gan quoi adamaden dɔ k'i adamaden ɲɔgɔn kanu tɔɔrɔ k'u sɔrɔ o ye kabakoba ye anw bolo ni bɛ taa se o yɔrɔ ma tuma min na o k'an ka dɛmɛ de bon n b'a f'i ye ala sɔnna mawuludu bɛɛ kɛra hɛrɛ la k'a ban comme ni dugawu kalan bɛ kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ to terrain yɛrɛ kɔnɔ olu tɛ bɔ olu bɛ si yen parce que ni dugawu kalan banna dɔrɔn u b'u ka mobili ta ka t'u ka duguw la o mɔgɔ minnu dalen don terrain kɔnɔ u ko fura bidɔntigi dɔ de tun bɛ yen fura b'a ka bidɔn kɔnɔ dugutila ma fɛ mɔgɔw sunɔgɔbaatɔ bidɔn in éclatera a éclatera mɔgɔ minnu kɛrɛfɛ olu wulila ka mankan ci bon comme a mankan bonyana mɔgɔ minnu kununa bɛɛ bolo ko fɛn wɛrɛ de don u ɲagamina ɲɔgɔn na o de la dɔw bi fɔ sanfɛ de u y'u fili bon dɔw fana bolila ka t'u talon chaise ninnu na dɔw bolo karila bon sinon a ma kɛ dekun ye mɔgɔ kun bɛ yen ni o banabaatɔw ye pompiers wele an bɛ dugawu kɛ pompiers ninnu ala k'u sara u welela yɔrɔ min na u nana banabaatɔ ninnu ta o yɔrɔ bɛɛ ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la ko mɔgɔ 22 mais 80 ni 100 bɛɛ fɔra a la mɔgɔ 22 u y'u ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la u ka soɲɛw kɛra ni ala sɔnna u bɛɛ labilala fana min kɛra o kɛra o cogoya de la ko a wulada kelen a dɔw n'an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn fɛ terrain yɛrɛ kɔnɔ o kɔrɔ ye a ma kɛ dekun ye min bɛ maa siran ala ye dɛmɛ k'a la u bɛɛ lafiyara ayiwa a ko ɲɛna Kasimu ala k'i sara ko fura butɔn min cira omnisport la ni mɔgɔw wulila ka u kɛ ɲɔgɔn kan ko nin de don a fura bidɔn filɛ u kun y'a fɔ an ye fɔlɔ ko nɔnɔ bidɔn de don ne ka caméraman de y'o fɔ n ye a tɔgɔ buya de y'o fɔ n ye fajiri fɛ mais ne taalen y'a fɔ min kɛ fulaw ko k'olu nɔ tɛ ko furabɔlaw nɔ don wa fura bidɔn min cira nin de don
Merci beaucoup. Bon, a ka ɲininkali laban ye min ka di ne ye kosɛbɛ Daba o ye dɛgɛ de ye dɛgɛ dɛgɛ ka di ne ye kojugu ni ne ye dɛgɛ sɔrɔ c'est fini. N'i ye jati minɛ k'a lajɛ Mawuludu bangeni don su an ba ye kuma dɔ fɔ a ka ɲininkali kɔnɔ n'o ye Madame Jalo Nɛnɛ Jalo ye karamɔgɔ a y'a yira I la ko e bɛ mun de fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ Amsaru musow ka o kɛ walima mun de ka di ye Amsaru musow ka o kɛ o y'ale ta ye mais ne y'a kanu sabula I kanubaga caman bɛ yen o bɛɛ tɛ Amsaru la mais a ka d'u ye donc e bɛ mun de fɛ diɲɛ musow ka o kɛ ye walima mun de ka di ye musow ka o kɛ o ye ne ka ɲininkali ye. Ayiwa a diyara ye an balimakɛ ye ɲininkali min kɛ sisan min ka di Ayidara ye ko musow ko ten bon ale bolo kanuɲɔgɔnw ka ca fana min tɛ Ansaru ye min ka di ne ye Ala ni ce min ka di ne ye ne y'o sɔrɔ parce que Ansaru ye layidu min di ne ma a dafara ne mago ma jɔ foyi la nin dugukolo in kan ni Ansaru y'o dɔn sufɛ dugu t'i jɛ n'a ma kɛ o la ne bɛ Ala de fo walahi ne mago tɛ foyi la Ala ka dugukolo ka bi minnu ko Ayidara an b'i fɛ an b'i dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'u ye ani k'an faso suma banna ne ka ɲini ta ye dɔrɔn de. Bien, ne ka ɲininkali ye kelen ye ne bɛ fɛ k'a dɔn ni Amsardini kɛra association d'utilité publique ye ou bien n'a ma k'a ye fɔlɔ est-ce que aw y'a laɲini explication nin b'a la parce que Amsardini école caman b'u bolo ne ye karamɔgɔ de ye donc ne ye écoleden dɔw yɛrɛ ɲininka bi u ko k'u bɛ anglais kɛ u bɛ français kɛ u bɛ fɛn caman kɛ u bɛ bac kɛ dɔgɔtɔrɔso b'u bolo presse b'u bolo donc seulement diinɛmɔgɔw dɔrɔn tɛ na dɔgɔtɔrɔso la diinɛmɔgɔw dɔrɔn tɛ na écoliso la donc association de don min nafa bɛ se bɛɛ ma développement culturel social économique est-ce que état bɛ aw subventionné bi état bɛ dɔ d'aw ma a ka nin kɛwalew kama je vous remercie. État ka dɛmɛ Ansaru ka sira kan o dɔrɔmɛ kelen ma deli ka kɛ fɔlɔ kabini Ansaru créera o ma deli ka kɛ wa Ansaru yɛrɛ mago tɛ état ka dɛmɛ na Ansaru mago si ma se état ka dɛmɛ ma Ansaru bɛ min fɛ dɔrɔn état ka kan ni min ye jamana denw na a k'o kɛ Ansaru ma dɛmɛ ɲiniw fɛ Ansaru ma se u ka dɛmɛ ma Ansaru tɛna dɛmɛ ɲiniw fɛ fɔ min ka kan ni jamanaden yɛrɛ ye n'o y'a ka sariya ye jamana dɛsɛra k'o de kɛ kuma b'o dɔrɔn de nɔfɛ o layiduw dira o bɔrɔtora a yɛrɛ ɲɛna a kelen ma kɛ Fia dugu dɔ filɛ kɔfɛla in na yan ko Fia tuma min na président ye nin dugukolo ko in layidu ta u nana ɲininkali kɛ o tulo b'a la bɛɛ fɛ k'a ma kɛ dugutigi mairie an'u ka jeunesse ɲɛmɔgɔw olu de dara ɲɔgɔn kan ka na ne nɔfɛ ko Ayidara ni gouvernement ma se k'a ka sariya tile na anw fɛ an ka dugukolo yɔrɔ yɔrɔ b'i bɔ n'a ta an tagara yen de ka kalandenw bila ka tu tigɛ ani kanuɲɔgɔnw ni Ansaru hectare 170 ou bien ani 60 u y'o ɲɔgɔnna tigɛ an nana k'a ɲini gouvernement fɛ ayiwa n'a ko a bɛ yɔrɔ di aw ma se k'a di mais n yɛrɛ kanubaw y'a di mais a ye n dɛmɛ dɔrɔn a y'a kɛ titre pour que don dɔ la a bɛ se ka kɛ wajulikɛyɔrɔ ye don min na ni balontan ni mawuludu bɛnna a ko bɛ sɔn ka ɲagami jamana kɔnɔ a don hali sisan balontan dɔ kɛra mawuludu ni denkundi cɛ an ka micro n'an ka fɛn bɛɛ an ka mɔgɔw taara bɛɛ cɛ a installation dekun ka bon kojugu alors mais n ko ni balontan ni mawuludu bɛnna a bɛ sɔn ka gɛlɛya o la a y'a lajɛ a ka nin kɛ titre ye an k'a lajɛ n'an bɛ se ka min k'a la san 2 san 1 ani kɔ an b'u nɔfɛ san 1 ni kɔ an karamɔgɔ a ma se ka kɛ
ne yɛrɛ de wulila sa ka se an ka faama dɔ ma n ko mɛ mun de bɛ yen u ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye dɛ ko ni ma wari sara ko ale olu ma da la n'a bɛ se ka kɛ an ko a bɔn ko n ko problème t'a la ne m'a fɔ ne ko a k'a kɛ de mɛ n'a tɛ se ka kɛ ni wari tɛ joli don u ko 100 ani 50 an y'a 150 dan k'a d'u ma o dilen kɔ fana titiri sɔrɔli ma nɔgɔya fo an tilala ka se faama wɛrɛw ma o kumana n ko mun bɛ yen olu de ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ wari saralen u ka sɔrɔ ka yɔrɔ in titiri o la anw bɛ min deli ala fɛ o ye ne Hayidara ka taa cogo de i bɛ se min na o kɛ i tɛ se min na o to yen ka n'i jigi da maa kan kana dɛmɛ ɲini maa fɛ i sɛmɛ ala la i k'i ka baara kɛ ala sago mawuludu tɛmɛnen kɔfɛ stade 26 mars la an tulo bɛ munumunu kan na k'a fɔ ni mawuludu tɛmɛna nɔgɔba de bɛ sɔrɔ yen i n'a fɔ mananu ani fɛn wɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko hali ɲɛgɛnw yɛrɛ utiliser cogo k'o tɛ ɲɛ yala ni mawuludu tɛmɛna san wɛrɛ ni ala y'o yira n na Amsaru bɛna jumɛn de labɛn pour ka se ka o yɔrɔ ninnu saniya ne ka ɲininkali y'o de san o san Amsaru bɛ baara min kɛ balontan terrain na a ka ca 17,000,000 ye san o san a fɔlɔ ye min ye dingɛ o dingɛ bɛ yen u b'a gere u bɛ se ka bɔgɔ mugu camion 10 kɔ jigin o ministère la k'a labɛn san dɔ ma k'a la fɔlɔ k'anw ye o ministère ɲɛgɛnw sɔrɔ k'a ka ɲi bon anw ma deli k'a ɲɛgɛnw sɔrɔ k'a bɛɛ ka ɲi anw de b'a ɲɛgɛnw labɛn hali ɲinɛ an y'a sɔrɔ ɲɛgɛn tila bɛɛ cɛnnen don an ko an b'a dilan o ko non ko chinois de bɛ se k'a dilan ko ɲɛ tɛ ko farafin tɛ se o ministère e de y'o fɔ o ministère mɔgɔ si tɛ se k'i jɔ anw ɲɛkɔrɔ k'o fɔ a tɛ k'u la u ka micro tiɲɛna ko mamaran jenna anw de k'u ka a papier dilan k'a d'a ma an b'a commander ka na d'u ma parce que a bɛnna mawuludu ma u ko fo an ka wari de d'u ma an ko an tɛ wari di a bi fɛn min tiɲɛna a b'a fɛn papier dilan k'a d'a ma an ka mɔgɔw bɛ Faransi u bɛ Amérique u bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ an b'a ci u ma sisan a bɛ na u ko petu a bɛ san daminɛ ko k'o di o san de an yɛrɛ y'an ka micro ta an ko an jɛ n'u ka micro kɔ anw ti baara kɛ o ministère micro la bilen an yɛrɛ y'an ka micro commandé an ka wajuli fɛn o fɛn min kɛ o ministère la o ministère micro t'a la anw bɛ min kɛ ministère la o ministère bɛ se ka manani ko fɔ an ye a tɛ se ala sago i sago karamɔgɔ ɲininkali min bɛ n bolo a ka girin mɛ tiɲɛ don jateminɛ kɛra k'a fɔ Hayidara don o don i bɛ nɛni kuma caman bɛ f'i ma nka jubaju bi ne bɛ se ka mun fɔ a jugu fɔlɔfɔlɔ o ye an kunnafonidila yɛrɛ ye an kunnafonidilaw i sɔnna o i kana sɔn an don b'a la mɛ don o don i bɛ kuma dugu mana jɛ an b'a fɔ cu an b'a fɔ ca bi filɛ i bɛna kuma sini sɔgɔma an bɛ taa sɔrɔ i ka kumaw o y'a ba yɛlɛma k'a kɛ sira wɛrɛ ye mɛ karamɔgɔ n b'a fɛ ka kuma laban fɔ e bɛ se ka mun fɔ anw ɲɛna pour que nin dankari kan ka kɛ nin na ɲininkali min bɛ fɛ o nin o kɛlen n b'i fɔ i ka ɲininkali la n kun ye nin jaabi n ka kuma daminɛ na o c'est-à-dire faamuw de tɛ kelen ye i bɛ du duman caman cilen ye i bɛ setigi caman ka se bannen ye i bɛ kɛnɛman caman ka kɛnɛya bannen ye a tɛ kɛ gazanw ala y'an da ala ɲɛ b'an na o min bɛ janfa min kɛ min bɛ tɔɲɔni min kɛ ala ɲɛ bɛ bɛɛ la ni ala ka jɔn tɔɲɔ a teliyara a sumayara i bɛ sigi a minɛnjugu kunna i kɛra maa o maa ye o la anw tɛ jigin maa si la an ye bɛɛ to ala bolo ala ka kiiri kɛ bɛɛ ye a banna ala sago i sago kati 24 don vraiment an nisɔndiyalenba don mawuludu tɛmɛnen kɔfɛ an yɛrɛ b'i fo vraiment i bɛ ka min kɛ ala ko ni kira ko in na an b'i yɛrɛ fo mais
ne ka question ta min kan o ye Mali i ye min kɛ au conseil la o don na o ye dɔ ye mais halisa yali i kɛlen ka labɛn dɔw kɛ walasa ka Mali dɛmɛ k'a bɔ ni problème in kɔnɔ parce que ne sigilen don ne jɔrɔlen b'o question in de la Mali yala karamɔgɔ kelen bɛ kan parce que an jigi bɛ kan kosɛbɛ walasa i bɛ se ka Mali bɔ nin dingɛ in kɔnɔ n b'a dɔn i ye ko caman kɛ Mali ye an y'a caman ye ayisa an jigi b'i kan o question in na voilà. ayiwa an bɛ an balimakɛ fo a ka question na c'est-à-dire an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ Mali in y'an bɛɛ jɛ de ye dɔ man kusa dɔ y'a kɔnɔ mais n'an bɛɛ ŋaniya kɛra kelen ye dekun o dekun bɛ jamana in kan a bɛ bɔ jamana in mɔgɔw hakili la ko tubabuw de b'an dɛmɛ ne y'o fɔ tubabuw bi yan tubabu wɛrɛ bi yan tubabu wɛrɛ bi yan tiɲɛ de don u b'an dɛmɛ mais problème ye min ye mɔgɔ o mɔgɔ nana ko a b'i dɛmɛ n'i m'i yɛrɛ dɛmɛ fo k'i sa i ti bɔ dingɛ kɔnɔ dekun min bɛ Mali kan jugu minnu b'an nɔfɛ tɛ an yɛrɛ kɛra an yɛrɛ jugu ye o ka jugu ka tɛmɛ jugu nalen kan ni maliyɛnw bɛnna bi k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi bɛɛ hamina ni faso in ye bi wallahi ala bɛ sɔn an bɛ bɔ tan mais hali ni diɲɛ bɛɛ nana an dɛmɛ n'an t'an yɛrɛ fɛ an bɔra ko dekun kɔnɔ dɛ mɔgɔw bɛ fitinɛ fo u tɛ fitinɛ dɔn parce que mɔgɔw ma min faamu maa caman b'a fɔ tasuma tasuma n'a wulila e hakili la e tɛ jeni wa i bɛ jeni an k'an ka siran min ye o y'o de an k'an ka jɔrɔ min na o y'o de tasuma man ɲi dɛ fitinɛ man ɲi o la bɛɛ ka kan k'i jija ka kɛ faso kanuna de ka jɛ i ka hakɛ kɔ don waati gɛlɛn na yan'a ka suma n'a sumana a bɛ ɲɛnabɔ mais a ka kalan waati min na fɛn o fɛn bɛ se k'an bɔ bolola bɛn dama don o de la an bɛ ka k'o de fɔ mɔgɔw ye a ye sabali fitinɛ kuma bɛ yen nka ni waati kalayara ni tasuma y'aw ka bugu minɛ sinaya kɛlɛ t'o la a bɛ jɛ ka bugu in faga fɔlɔ ni bugu fagara a b'a continuer mais bugu tasuma fagabali n'a ma kɛlɛ dabila n'ala ma fara aw kan tasuma b'aw jeni dɛ anw bɛ sira min ɲɛ nin de don an ye jamanadenw wele ka na nin de ma anw ka cɛsiri jamana ka suma o ye anw ni ala cɛ de ye an ti dɔrɔmɛ tɛ u fɛ hali essence an bɛ giringajɔ min kɛ essence ma u ma deli k'a fɔ 200 minɛ a ka essence san fɔlɔ dabaka kuma na sisan a ye min fɔ association na gouvernement bɛ minnu subventionné a ye a fɔ ko au conseil au conseil daba jɔnni y'o f'i ye don o don an b'an ka mobili ta yan ka taa au conseil la ka taa tile mɔgɔw de bɛna don o don n ka so binna dumuni tɛ n ka so nin kɛra tan nin kɛra tan an bɛ min bɔ an b'a bɔ an yɛrɛ poche de kɔnɔ mais anw ma deli ka gouvernement ka dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ fɔlɔ ka essence san ka k'an ka mobili la ko au conseil tɔgɔ o ma deli ka kɛ n'a sɔrɔla aw b'u ka dɛmɛ ɲɛ dɔn an na a b'o sira de yira an na an b'o ɲɛɲini ni mɔgɔ min ko ko 5 kilo bɛ sugu la e de bɛ ci ka taa san o tuma na i bɛ bila ɲɛ an ka sira dɔn n'o tɛ anw bɛ au conseil na kabini ala k'an da dɔrɔmɛ 21 ma deli ka d'an ma fɔlɔ ko a y'a don essence la dɔrɔn a ka na conférence la o ma deli ka kɛ réunion na an kɔni b'an ka wari de bɔ nka anw ma gouvernement ka wari y'a la fɔlɔ ala sago i sago an fa an ka karamɔgɔkɛ an b'a fɛ k'a dɔn ɲinɛ mawuludu yɛrɛ organisation budget min donn'a la nafolo min donn'a la ayiwa ni an bɛ se ka o ɲɛdɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛnɛ ani san wɛrɛ yɛrɛ mawuludu ɲinɛnta in kɛra kɛ cogo min na bɛɛ y'a dɔn ale maa min tɛ misiw min yɔrɔ la filenden k'a fɔ 26 mars kɔni o dɛsɛra ka ban san wɛrɛ ta bɛna labɛn cogo jumɛnw na ani kɛyɔrɔ jumɛnw fɛnɛ na o ye ne ka ɲininkali ye. an b'i fo i ka ɲininkali la an b'i fo i ka ɲininkali la mawuludu kɛra cogo min na jama cayara mais mɔgɔ i bɛ se min na don min na i bɛ ala minɛ n'o de ye o minisipori an bɛna ala minɛ n'o ye ani ala k'an dɛmɛ an ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ an b'o labɛnw fana na dépense minnu kɛra mawuludu la bon comme mawuludu minnu ye dépense kɛ bureau ɲɛmɔgɔw bi yan an bɔra min kalama
u ye min fɔ ko 400 millions et quelque mais an b'a dɔn o tɛ se ka mawuludu kɛ o tɛ se ka mawuludu kɛ parce que mɔgɔ 600 ani kɔ de tun bɛ yen minnu nan'u yɛrɛ di ala kama k'a fɔ u bɛ mawuludu baara kɛ k'a ta gardiw la ka se canfinw ma cɛw ni musow la mɔgɔ 6000 ani joli han ma 6000 ani mɔgɔ 100 ani 31 ayiwa yaya bon n'a fɔra k'olu aw dir'u ma ayiwa alhamdulilayi n'a fɔra k'olu ka sara fara a kan a ko ma nɔgɔn dɛ mais ala k'an dɛmɛ n b'a f'i ye vie dugawu de don n'o tɛ mawuludu tali a ma nɔgɔn mais a fɛn o fɛn na ala b'a bɛɛ nɔgɔya minnu ye layidu di Hayidara ma an b'i dɛmɛ wallahi don o don dɔ bɛ fara a kan don o don u sara bɛ ala de bolo ɲinɛ yɛrɛ ta ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɛn o fɛn diɲɛna dɔ sɔrɔla min ko ala kama ne bɛ nin kɛ fɛn o fɛn dɔ sɔrɔla min ko ala kama ne bɛ nin kɛ mana ni n b'o de fɔ quoi n'i dara ala la to a kɔfɛ vie an b'i fo i ka ɲininkali la ala sago i sɔrɔ ne ka ɲininkali bɛ boli sponsoring de kan ne ka ɲininkali a bɛ boli minnu ye mawuludu senguruma tɔnto n'a bɛ f'o ma ko sponsoring parce que baramali b'o o la baramali dɔw ye ko baramali an b'a dɔn k'a fɔ u b'a dɛmɛ ni boisson ye kosɛbɛ mais dɔw ko baramali bɛ fɛn wɛrɛ dilan min prohibélen no par l'islam donc ne ka ɲininkali ye min ye est ce que o société bɛ se ka mawuludu jukɔrɔma don wa parce que mɔgɔw bɛ ɲininkali la ok merci o jaabi ka nɔgɔ a ti mawuludu jukɔrɔma don a b'a yɛrɛ de jukɔrɔma don daba a ka ɲininkali faamuna o baramali a bɛ min d'anw ma o ye ala ye min daga anw ye a b'o de di anw ma n'a hakilila n'a fɔra mɔgɔ bɛ dulɔ dilan a bɛ fɛn wɛrɛ dilan min tɛ dulɔ ye ni fɛn wɛrɛ dagalen don e ye dulɔ bɛ se k'o haramu wa u t'anw jukɔrɔma don u b'u yɛrɛ de jukɔrɔma don parce que u bɛna publicité de kɛ anw ka yɔrɔ la n'u ka boisson dagalen min taw publicité ye sariya la o tɛ haramu ye u bɛna boisson min publicité kɛ anw fɛ yen ala y'o min daga anw ye o de publicité kama u bɛ na ni boisson dagalen min taw ye ka di an ma u t'anw jukɔrɔma don u b'u yɛrɛ de jukɔrɔma don mais u b'u jukɔrɔma don anw fɛ yen ni fɛn ye min dagalen don ala sago sago. karamɔgɔ ɲininkali kelen bɛ n fɛ ɲininkali kelen a tɛ tali kɛ mawuludu la nka bɛɛ b'a fɛ ka ɲininkali kelen de kɛ jamanaden bɛɛ tɔgɔ la wulikajɔ kɛra aw fɛ san tɛmɛnenw na a kɛra sababu ye diinɛ taabolo caman tun b'a kɔnɔ ani ka taa se kerecɛnw ma diinɛ taabolo bɛɛ mali kɔnɔ yan a ye wulikajɔ kɛ farajɛ jamanaw kɔnɔ o kɛra sababu ye jamana tun ye bɔda dɔ ɲini walima bolonɔ tun bilala sɛbɛn dɔw la o kɔfɛ fɔ bi tuguni a ɲɛma tiɲɛna an bɛ se k'a fɔ ten ji duuru la an bɛɛ b'a kɔnɔ yɛlɛma fɛɛrɛ yɛrɛ bolodalen b'aw bolo tuguni wa ka ɲɛsin jamana ka bɔ nɔgɔ la ma bari sabu bɛɛ b'a dɔn bi fiɲɛ bɛ ɲini ka tigɛ an na ala sago sago. n bɛ fɔ i ka ɲininkali in na wa mais anw m'an bolo jigin o k'a ta o la fɔ bi an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ kɛnɛ kan na an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ji jukɔrɔ pour que jamana ka basigi hɛrɛ ka don jamana kɔnɔ an ma sigi an b'a la hali u filɛ min na nin ye ko réunion ba min bɛna kɛ ayiwa dialogue national min bɛ sen na anw ma bonya sɔrɔ a la mais an y'an sen don a la a ka ɲɛ n'o de bɛ jamana suma mɔgɔ caman ko i t'a la anw sera u bɛɛ ma ka kuma u fɛ olu minnu caman kun bɔra olu caman donna mais ko yɛrɛ taacogo kama tuguni o dɔw bɔra mais anw bɛka ka nin bɛɛ kɛ ala tulo b'a la kira tulo b'a la ni faamaw ka un fara k'a fɔ essence k'i kun a ma deli ka kɛ an bɛka k'a kɛ an faso de ye fɛn o fɛn bɛ jamana in suma ji jukɔrɔ kɛnɛ kan anw bɛka k'a kɛ mais an bɛka k'a kɛ ni an yɛrɛ poche kɔnɔna de ye an ti saliya o la o y'an ka baara de ye silamɛ ɲuman bɛɛ ka cɛsiri n'i ka devoir ka kan ka kɛ ka hɛrɛ ɲini ka n'i faso kɔnɔ ka don i faso ni tɔɔrɔ cɛ i seko la
n'i dɛsɛra yɔrɔ min na i b'a to Ala bolo ye an sigilen tɛ an b'an sɔn Ala sago i sago. Ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ n fa la ni o ye n yɛrɛ karamɔgɔ ye o tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a ye san o san mawuludu bɛ labɛn gardi joli de b'a bolo min bɛ mawuludu sécuriser ni o tɛmɛna ka bɔ yen ɲininkali dɔ bɛ ka kɛ an na a bɛ k'an tɔɔrɔ kosɛbɛ ne a bɛ k'an yɛrɛ degun o y'a yira ko k'a fɔ ko karamɔgɔ bɛ wari di k'a bɛ média wele ka taa yira o la ka sɔrɔ k'a di k'a bɛ k'a yira mɔgɔw la ko alors que a bɛ se ka kɛ dogo la n b'a fɛ karamɔgɔ ka jaabi dɔ di ni ɲininkali fila de la. Gardiya kɛ min b'an bolo o da tɛ se ka dɔn a ka ca kojugu fi sabilillahi minnu y'u yɛrɛ di ni o bɛ gardi kɛ an tɛ se k'o da fɔ mɔgɔ ye o ka ca o ka ca parce que gardi minnu yɛrɛ nana n'u yɛrɛ ye k'a fɔ u bɛ kɔlɔsili kɛ o dɔnnen don mais ansaru bɛɛ ye gardi de a cɛ n'a muso bɛɛ o la o da fɔli ma nɔgɔ ansaru cɛ n'a muso bɛɛ ye gardi de bɛɛ ye kɔlɔsilikɛla de u bɛɛ bɛ wele an fɛ yan ko vigile duloki kɔni donna dɔw kan na mais duloki tɛ dɔw kan na u bɛɛ ye o vigile kelen de mais an karamɔgɔ ye kuma min fɔ anw tɛ baara kɛ mɔgɔw dungɔ na an bɛ baara kɛ Ala ka diinɛ de la anw tɛ mɔgɔw ka ta anw bɛ Ala de ta an ka kira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la a ye wele da a ka misiri kɔnɔ ko gɛlɛya bɛ silamɛya kan ko ka silamɛya dɛmɛ dɔw wulila o yɔrɔ bɛɛ ka wari bɔ kɛnɛ kan k'a da kira tigɛ o kɛra min kɛ min bɛ se min na a bɛɛ y'a ta kɛ dɔ nana kira ma ko nin tɛ yɛrɛ yira ye wa a ko sadaka bɔyɔrɔ la ko nin ka ɲi sabu a kɛra sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw su k'a kɛ o tuma na anw bɛ baara kɛ Ala ka diinɛ sira de kan k'a di mɔgɔw k'a ye mɔgɔw k'u ta fara a kan a yɔrɔ la min ka kan ni min ye mais i ti min kalama ni mɔgɔw t'o kalama an y'o f'u ye siɲɛ caman anw ye miliyɔn 100 caman fara ɲɔgɔn kan yan ka Mali réfugiés dɛmɛ a tɔgɔ ye di Mauritanie Burkina Niger o ma bɔ télé la o ka caravane wuli a kama o kɛra yan samiyɛ yɛrɛ 12 kɔnɔ o kɔfɛ gouvernement ɲininka dekun caman kɛra jamana in kɔnɔ yan anw ye wari min don jamana in na c'est des milliards ni y'a fɔ ansaruw ye a ye dɛmɛ kɛ u b'a bɔ dɔgɔtɔrɔso jɔlen fili kɔrɔ yan o wari ma bɔ télé la o banabaatɔw dalen fila kɔnɔ u bɛ ka furakɛ o dɔgɔtɔrɔso 11 bɛ Mali kɔnɔ bi ansaru tɔgɔ la wa an bɛ baara kɛ an ka diinɛ sira kan kɛnɛkana bɛ min ye o bɛ kɛ kɛnɛ kan gundo bɛ min ye o bɛ kɛ gundo la Ala sago i sago mais ni bɛɛ tun ye nin ladege ɲansɔrɔ Mali sumana minnu ko an ye silamɛw ye anw ye silamɛ tɔnw ye ni bɛɛ tun ye nin tɔn in ladege ɲansɔrɔ Mali sumana dɔgɔtɔrɔso 11 bɛ ansaru kelen tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan bi mais a ye diinɛ bolofara kelen jira dɔgɔtɔrɔso kelen bɛ min tɔgɔ la jamana in kɔnɔ ansaru kelen wulila miliyɔn 100 joli ka nin jamana 3 in tulo magɛn réfugiés minnu bɛ yen an t'u dɔn an somɔgɔw tɛ mais maliyɛnw don maliyɛn bɛɛ bɛ fani ba la anw y'u dɛmɛ ni Ala tɔgɔ ye miliyɔn 100 joli a ye ɲininkali kɛ u ka silamɛ tɔn kelen jira min y'o dɔ kɛ ou bien u ka Mali kulu dɔ jira dɔrɔn Mali kulu dɔ hali ni silamɛ kulu tɛ u k'a dɔ jira min y'a kɛ tuma na ni nin baara in ɲɔgɔnna damadɔ kun sɔrɔla faso in kɔnɔ ɲansɔrɔ sumana mais jamana in t'a den ɲuman fɛ mais a den ɲuman de bɛ jamana in jɔya a t'i ci fiyewu ni Ala sɔnna an bɛ journalistes fo mɔgɔ mɔgɔ nana far'u ka cɛw ni musow la an ka foli b'a bɛɛ ye mais min ye kɛnɛ jɛ cɛ dama de kumana hali muso kelen ma kuma bon o de ye kɛnɛ jɛ dɔɔni parce que cɛ bɛ yɔrɔ min na muso kan ka ye nka an ka foli bɛ musow ye an ka foli bɛ cɛw ye ne bɛ min ɲini journalistes fɛ jamana in ni Ala de y'an bila yan
andi yorere soro minga kusaya ende kodona kanga kalani yetai kodona kanga kalani yetai anye fen chamanye wali jamana ona minu nchira o amanga nambi kodon anga so anga jamana kaketi bo presi joro babe jamana sumalila presi joro babe jamana nyagaminina manamba nyini ambe ka ke jamana insuma baye bi yani balawu ka nyoni nala ya ndeme ambi dekuni toro mena no nogoyara ni ala sona herebina ambo nyini presi fe kufu ku wole jmando ku barkada ukani mbaraina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ yira na an karamɔgɔ sini kɛnɛya ala k'a d'a ma an n'a ka jɛ ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ san wɛrɛ ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mami mi kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena